diligi ladon yɛrɛ dɔrɔn ɲini dɔrɔn mɔgɔ min ko daraja foyi t'a la ko dawula foyi t'a la ko kamanagan ni degun de y'a ta a f'a ɲɛna k'a ka diligi ladon ɲini ka n'a bila ji la ka to k'i kɔ a la ko n'a tile 7 k'a kan o jaabi b'a yɛrɛ de bolo aw minnu bɛ yen ni waati laban in na aw mago bɛ marché banbali la n b'a d'i ma saga si kan saga c'est-à-dire n'i ye saga golo sɔrɔ k'a si siɲɛsiɲɛ ka bɔ a la k'a fara n diligi ladon kan k'a foroki ka sɔrɔ ka kasatigɛna ɲini k'o k'a la sɔgɔma n'i bi bɔ ka t'i ka baarakɛyɔrɔ la dɔn tɛ k'a bila tasuma ni k'a wusu ka bɔ k'i kɔ don diɲɛ don o don i tɛ sɔn ka ɲinɛ a wusuli la o ayi parce que i b'a ye n'i ye wusubaga ɲinɛ ne y'a ka wusunan man di de diligi ladon ne bɛ se ka nin kɛ ani saga golo si n'i ye saga golo sɔrɔ i b'a sɔrɔ si min b'a la i b'o si de cɛnɛn k'a fara diligi ladon kan k'a susu k'a mugu bɔ ka sɔrɔ k'a di mɔgɔ ma mɔgɔ min ko marché foyi t'ale la k'a ka to k'a wusu diɲɛ don o don ko n'a dumuni ka se ka foyi t'a la a b'a sago sɔrɔ commerçant bɛ se k'a kɛ chauffeur bɛ se k'a kɛ hali karamɔgɔkɛ de i yɛrɛ bɛ se k'a kɛ ni jigilatigɛ jugu cunni kan jigilatigɛ cunni kan i ye ko bɛɛ kɛ ka taa dɛsɛ i ma se ka solution foyi sɔrɔ ka se ka i yɛrɛ jigi tugu i ma hadamaden sɔrɔ min bɛ se ka don i jigi kɔrɔ o yɔrɔ la i b'i jɔ i b'i sigi ala kama taa ji bɔ kɔlɔn na dɔrɔn i kana n'a ye n'i ye ji bɔ kɔlɔn na i ka ji in kɛ minɛn dɔ kɔnɔ dɔ bɛna fɔ ko kɔlɔn t'olu fɛ yen karamɔgɔkɛ den komi anw ye village kɔnɔ denw de voilà a fɔra anw ye ko kɔlɔn mais n bɛna f'i ye ji taa ji kura kura bɔ worobinɛ na taa ji kura kura bɔ worobinɛ na san i kana n'a ye n'i nana n'a ye dɔrɔn i b'a bila bɔlini dɔ kɔnɔ i kɔrɔ n'i y'a bila bɔlini kɔnɔ i b'i da i si dilan kan hami min b'i la i b'i da i si dilan kan n'i wulila dɔrɔn hami ni gɛlɛya jugu ni janfa jugu minnu b'i kan n'i wulila dɔrɔn i bɛ ji in ta dɔrɔn i b'a min a tɔni min bɛ to i b'o mun i farikolo la k'i da n'i wulila n'i sera k'a ɲɛgɛnɛ kɛ dɛ n'i wulila ka bɔ sunɔgɔ la n'i y'a ɲɛgɛnɛ kɛ i y'a kɛ hami jugu min kama ala bɛ ni dɔ d'i ma min b'a solutionner ka ji bɔ worobinɛ na walima kɔlɔn na k'i sigi a fɔra i ɲɛna ko sini k'i bɛ malo a fɔra i ɲɛna ko jɛɲɔgɔnya ko bɛnbɛnbɛn dɔ sirilen don i kama i yɛrɛ bɔra a kalama n m'a fɔ n'i ma bɔ min kalama dɛ i yɛrɛ bɔra a kalama ko sini ko nin bɛnbɛnbɛn in bɛ kɛ e kama i yɛrɛ bɔra a kalama ko sini ko fasoko la walima jamajɛra yɔrɔ la ko sini ko kumasuli dɔ talen don k'i sɛgɛrɛ taa ji bɔ ni su kɔrɔbayara dɔɔnin dɔrɔn taa ji bɔ kɔlɔn na i kana ka n'a sigi i t'a caya yɛrɛ bɔli ɲɛ kelen ɲɔgɔn n'i y'a sigi kɔrɔ i b'i ka hami d'a kan ka sɔrɔ k'i da n'i wulila i bɛ wuli yanni ka dugu jɛ i b'i ka hami d'a kan dɔrɔn i b'a ta i b'a min i b'a tɔni to a kɔnɔ i bɛ sɔrɔ ka o mun i farikolo fan bɛɛ la k'i da n'i wulila n'ala sɔnna n'a yɛlɛmana ka kɛ ɲɛgɛnɛ ji kɔnɔ problème min la ala b'a solution d'i ma ji simple de bɛ se ka nin kɛ ne m'a fɛ ko ni muso dɛsɛra ka den sɔrɔ a ye diɲɛ ko bɛɛ kɛ denko la a ma den sɔrɔ a ye ko sugu bɛɛ kɛ a ma se ka den sɔrɔ mais kankara dɔw bɛ yen o ka da cɛw ye dɛ cɛ min b'a muso furu sa ko sabu ko muso ma den sɔrɔ i bɛ fili la i bɛ fili la i bɛ taa sɔrɔ a bɛ se ka kɛ muso ye erreur kɛ yan'a ka don furu la o bɛ se ka kɛ mais ni muso donna furu la muso bɛɛ ka laɲini k'a to furu la ka den wolo don caman bɛ kɛ musow ka wari la mais yɔrɔ na bɛ kɛ cɛw ka mun na sabu n'a sɔrɔla ko mɔgɔ tun bɛ se ka den sɔrɔ n'i yɛrɛ seko ye n'i yɛrɛ ka force ye n'i ka cɛsiri ye e min ye cɛ ye mun na e ma se ka kɔnɔ d'a la mun na ou bien a tɛ sɔn i la dilan de la wa kuma bɛ yen an ka nin yɔrɔnin jateminɛ hadamadenya la gasi man ɲi n'i donna hadamaden gasi la a man ɲi a bɛ magosaba de lase mɔgɔ ma magosa cɛjuguba a man ɲi dɛ muso min bɛ yen n'a dɛsɛra ka den sɔrɔ ala kama jisuma ɲini dɔrɔn a kɛra jisuma feereta ye o a kɛra jisuma b'i yɛrɛ bolo firiko la o a ta i k'i ka hami d'a kan ala ne b'a fɛ ka taa ala wari tɛ ne kunna se tɛ ne ka hadamadenw sɔn nafolo la se tɛ ne ka hadamadenw jigi tugu balo la ala nin ye jisuma de bɛ ne ka firiko la walima jisuma de bɛ ne ka worobinɛ na n bɛna bɔ k'a kɛ jisuma ye ka taa di hadamadenw ma ala m'a fɛ k'u jigi tugu n'u ni hinɛna ala m'a fɛ ka ne ni lahinɛden ne ye nin kuma in fɔ Sénégal en 2022 o y'a sɔrɔ ne ma kuma daminɛ réseau kan fɔlɔ karamɔgɔkɛ den a lamɛn dɛ jisuma ɲini dɔrɔn i ka taa i n'a fɔ nin ye ji bidon de nin ye ji bidon ye a sumalen ma dɔrɔn i ka taa se sira dɔrɔn i yɛrɛ b'a dɔn mɔgɔ minnu mago bɛ ji la i yɛrɛ danganen b'a ko karisa mago bɛ ji la i ka se ka jisuma in ta dɔrɔn i k'a d'a ma k'a k'a min n'i y'a kɛ bi i bɛ sini bila tile 3 tile 4 na i ka tila ka segin k'a kɛ n'i ye hadamadenw ni lahinɛ ka se siɲɛ 3 ni siɲɛ 4 na n'i ka règle na ne de y'a fɔ ne Adama bi de y'a fɔ fo n'i ni cɛ ma se ɲɔgɔn ma sinon ala b'i garisɛgɛ den na nin ye dalu gɛrɛ dɔ ye k'a d'i ma
nin ka teli wa nin ka ɲi o kɔfɛ e min bɛ yen ni adamaden dɔ bɛ yen sadi ko kuma dɔ fɔra mɔgɔ dɔ ye walima i mɔgɔ ɲɔgɔn dɔ bɛ yen i b'a dɔn n'i ye kuma dɔ f'a ye a bɛ kirisi pige tiɲɛ tɛ wa n'i ye nin f'a ɲɛna a bɛ kirisi pige i tɛ fila kɛ dɛ i bɛ ntɔn nin ɲini n'i ye ntɔn sɔrɔ dɔrɔn i bɛ ntɔn faga k'a sisi k'a mugu bɔ ka sɔrɔ k'a kɛ ji la k'a d'a tigi ma k'a ka to k'i kɔ a la n'o tɛ n'i ye marifa ci a kɔfɛ a bɛ fɛrɛ k'i kɔfilɛ mɛ a tɛ boli a tɛ kirisi pige non o tɛ se ka kɛ a tɛ kirisi pige bilen ntɔn de bɛ se ka nin kɛ n'o ye adamaden bon ka ngɔbɔni min le farikolo la ngɔbɔni min bɛ to ka tagama tagama adamadenw farisogo la i b'a ye i bɛ yan ŋɛɲɛ i bɛ tila k'a ye a bɛ na yan tuguni i bɛ tila k'a ye a bɛ na yan tuguni a fɛnnin bɛ to ka tagama tagama i farikolo la karamɔgɔkɛ de i ka laginɛ nimero supprimer ka bɔ mɔgɔ si m'i bila k'i ka nimero bila yan voilà ala diri appel bɛ ni k'i ka fɛn tigɛ a faamuna i bɛ ntɔn de ɲini ka ntɔn faga k'a don kolon kɔnɔ k'a susu k'a mugu bɔ ka sɔrɔ k'a ɲagami tu la ka to k'a mɔ a tigi farikolo la ngɔbɔni min n'u y'a dabali k'a bila farikolo la a bɔ a la o de bɛ se ka nin i b'a dɔn sisan den dɔw bɛ yen ni su o su i b'a ye olu dalen hali mɔgɔkɔrɔbaw bɛ u bɛ su bɛɛ ban kuma la mɛ ni dugu jɛra a t'a dɔn k'ale tun bɛ kuma la yɛrɛ a dɔw bɛ yen a ma ɲi dɛ ni n'a jɛra ka ko min kɛ tile fɛ ni n'a nana da dɔrɔn a b'a bɛɛ lakale k'a to sunɔgɔ la a ma ɲi dɛ pour que i ka se k'a tigilamɔgɔ kisi ka bɔ o ma si yiri i bɛ si yiri ɲini dɔrɔn ka na n'a ye si yiri fɛngɛ de bɛ se ka kɛ si yiri sinji n'i ye si yiri sinji sɔrɔ dɔrɔn i bɛna bila tasuma na k'a sisi k'a mugu bɔ ka to k'a d'a tigi ma k'a ka to k'a kɛ tulu la k'a mɔ a kunkolo la k'i da n'o kɛra i b'a ye hali n'a sigura sigo kan tɛ bɔ sinon adamaden dɔw bɛ yen n b'a f'i ye olu bɛ su bɛɛ ban k'u ka kokɔrɔw lakale cɛ walima k'u ka journée ko bɛɛ lakale a ma ɲi dɛ yɔrɔ dɔw bɛ yen a bɛ malo se adamaden ma a ma ɲi dɛ n'i wulila sɔgɔma i b'a fɔ ala k'i kisi o don tile balawu n'a tɔɔrɔ n'a juguya ma n'i wulila dɔrɔn i b'i jija i bɛ musow ka denbamuna i b'o fini dɔ de ɲini n'i y'o fini ɲini i b'a bila ji la n'i y'a bila ji la ka sini dugu jɛra dɔrɔn i b'a ji kɛ k'i yɛrɛ ko a bɛ hadamaden kisi tile bɔ n'a bɛ jɛ a bɛ hadamaden kisi tile bɔ n'a bɛ jɛ kabi kelen wala aw bɛ n ka lɛfu kɔnɔ aw minnu ɲininkali kɛ na aw bɛ n ka lɛfu kɔnɔ n y'a fɔ aw ye ko n bɛna question reposer ne tɛ ne ka haya dalu dɔn adamaden bɛ se k'a yɛrɛ kisi ani ne ka haya tɛ kelen dɛ ne ka haya bɛ ne yɛrɛ danga ɲaniba kan ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ ni ne nin ka dalu la diɲɛ kɔnɔ ne b'a fɛ n ka dalu bɛ a bɛ se k'a tɛ ne de bolo a n'a dalu tɛ o tɛ kelen kodɔnna ka kuma tɛ k'a fɔ ko nin dalu tɛ yen nafolo ko dalu tɛ yen walima nin tɛ yen o tɛ tiɲɛ ye o tɛ kodɔnna ka kuma ye nin dalu in tɛ ne bolo o de ye kodɔnna ka kuma ye